MCT jabrani filɛbaw ani su kunnafoni bulo nin ye a dayɛlɛlen aw ye bamanankan na sani an ka don kunnafoni kɔnɔ ni ka a cari a la kumabaw an bɛ o da aw tulo kan fɔlɔ. Farafina jamana tɔnba min bɛ ni a bɛ wele ko Union Africaine olu ka lajɛrɛ mugana na u y'a ɲini Mali ɲɛmaw fɛ k'u ka furancɛ fanga dan kalo 16 ɲɔgɔn la. Minisiriso min ɲɛsin bɛ kuranko ani jiko ma Mali kɔnɔ yan olu ye kalanbulon dayɛlɛ araba tɛmɛnen janvier kalo tile 26 san 2022 u jabala la min ye ka lajɛli kɛ maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ji ɲuman sɔrɔ cogoya min na o baaraw kan. O tɛmɛnen kɔ min ye kulu min ɲɛsin bɛ logements sociaux ko ma ni a bɛ wele ko Fédération des associations des bénéficiaires et demandeurs de logements sociaux au Mali olu ye hakili falen kɛ ni kunnafonidilaw ye bi alamisa janvier kalo tile 27 san 2022 Cité des enfants na Ɲamakɔrɔ ni ka hakili jagajagabɔ kɛ gɛlɛya min ni o bɛ logements sociaux ko kan. A bɛna kunnafoni sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na sɔɔni. Nin waati na an bɛ don kunnafoni kɔnɔ ni ka a walawala aw ye tudunkan na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka a faamuya cogoya min na. Faransi minisiri min sigin bɛ u ka wolomasiri tabaw kunna ani u ka lakanako kunna ni o ye Madame François Parly ale kɔni ye lase kɛ min kɔnɔna na a y'a yira ko Faransi bɛ Mali la ka bamanciya kɛlɛ wasa u kana se ka se olu fɛ ni o ye Europe ye. O tɛmɛnen kɔ a y'a yira k'a fɔ ko olu ka wolomasiri taba minnu bɛ Mali la yan ko u tɛ ka kojugu kɛ Mali la yan fana. O kadara kɔnɔna na min ye El Hadj Abdul Wahab Touré ye ale ye korema ɲɔma ye wa a bɛ CNT kɔnɔna na ale kɔni ye i hakilinata di nin waleya ninnu kan an ka jɛ an ka a lamɛn. Ministre Parly Mate datigi bala da sago foli la a ye nin kuma in fɔ a y'a kuma fɔ k'a to Faransi de o y'a ka hakɛ mais n bɛ se k'a fɔ a ye kuma lankolon fɔ parce que avant que ale ka na nin place in na a bɛ place min na an ye jamana ye ani Faransiw ye baara kɛ ani jamana caman ye baara kɛ o si hakɛ ka kɔrɔ n'ale ye Mali y'a yira kuma bɛɛ anw bɛ yen an bɛ baara kɛ ni diɲɛ bɛɛ ye mais an ka bonya an ka dignité an ka hakɛ an bɛ kuma n'o de ye ka ni ale bɛ nin position sugu la ni responsabilité sugu b'a ye Faransi gouvernement na a b'i permettre ka nin kuma kuntan kuma fɔ an ka jamana kan o bɛɛ b'a yira ne la k'a fɔ ale yɛrɛ t'a ka histoire dɔn a b'a yira ne la fana ale ye maa ye maa mun kalannen tɛ maa mun bɛ ko dɔn maa mun bɛ hali jamana fila ka kuma ɲɔgɔnya ka baara kɛ ale t'a ɲɛdɔn Mali ye maliyɛnw de ta ye n'a ko k'a bɛ ka terroriste kɛlɛ a k'i gɛlɛya a ka terroriste kɛlɛ a ka jamana kan a tɛna se ka na a ka ɲaman ta k'a fili an ka jamana kan a k'a jate minɛ depuis tubabuw nana an ka jamana kan u bɛ yan a ka ca ni san 8 ye bi a résultat bɛ min n'a ma dɔ fara an ka gɔngɔn kan a ma fɛn de b'an ka gɔngɔn na bon fɛn min ye Suédois fana ka laɲini ye a laɲini a tɛ bɛn parce que bɛnkan tɛ an ni Suédois cɛ an y'o de kuma an ka minisiri ɲɛmɔgɔ an ka minisiri kumasela n'o ye colonel Abdoulaye ye a bɔra a y'o de yira diɲɛ bɛɛ la k'o kuma fɔ bon donc n'u bɛ illégalité la o y'o de quoi jamanaw na i tɛ se ka i ka kɛlɛkɛdenw ta k'a fɔ k'i bɛ taa bin mɔgɔ wɛrɛ kan kana fɔ k'a fɔ ko an tɔrɔkolen don dɛ Mali ye ne bɛ nin kuma in fɔ diɲɛ bɛɛ k'a mɛn Mali ye jamanaba de quand on parle de Sunjata quand on parle de Soni Albert quand on parle de toute l'histoire du Mali
i bɛ taa sɔrɔ i ye cɛbaw ni musobaw de sɔrɔ. Mali ye jamana ye ba de ye, jamana mun fana a danbe bɛ yen, a bonya fana bɛ a kan. Donc vraiment u kana u profiter sira si fɛ k'a fɔ k'u bɛ tɛmɛ ni Faransi ka breveni ye k'u bɛ dɔn an fɛ. Donc anw fana an n'an bɛ position min na an ka hakɛ ye mun ye an b'o f'u ye. N'u bɛ fɛ ka baara kɛ n'anw ye an b'an ka datugu fana si ye. Ministre y'o fɔ, an ka président y'o fɔ. An bɛ yɔrɔ min na bi Mali la u k'a dɔn fana maliyɛn mun bɛ yen bi, génération mun bɛ yen bi, o tɛ kunu génération ye dɛ. San 10 falikɛ n'i ma falikan fɔ i bɛ fali sira kɔni ko ɲɛdɔn. Bon vraiment an b'o de kuma f'u ye. Maliyɛn mun bɛ yan bi u ka hakili ma bon n'anw ta ye, u ka kodɔn ma bon n'anw ta ye. U bɛ yafa n ma, n b'a ka kuma fɔ, kuma n'a fɔcogo don k'a yira bɛɛ la bi nous allons s'assumer. An bɛ yan maliyɛnw de ta ye, wa maliyɛn ka hakɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ an bɛ se k'a sɔrɔ fan o fan an b'a kɛ. Hali bi an bɛ taa ni kunnafoni ye ni ka a walawala aw ye i n'a fɔ n da sera ma cogoya min na bakuruba fɔlɔ la min ye farafinna jamana tɔnba ye ni a bɛ wele ko Union Africaine na olu ka lajɛrɛ muganna kɔnɔna na u y'a ɲini Mali ɲɛmɔgɔw fɛ ko min ye fɔrɔjɔrɔ fanga ye k'u kɛ a to kalo 16 ɲɔgɔnna la u kɔni ye nin kɛ juma tɛmɛnen janvier kalo tile 21 san 2022 wasa hali bi ka faamuyali sɔrɔ nin na umu koni an ka jɛ an ka sɔrɔtaw lajɛ. Ka kɛ ni ɲangini minnu talen don ka an ka jamana kɔni sɛgɛrɛ nin waati in na Union Africaine maaw kɔni ye a yira k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni kɛlen bɛ ka faranga minnu kɛ furancɛ fanga o waati olu kan ni u y'a yira k'a fɔ o waati kofɔlen ninnu kɔni ni o bɛ tali kɛ san 5 walima san 4 o waati ninnu kɔni ka jan sabula u y'a yira k'a fɔ ni kɔni o ta k'a lajɛ o tɛ sariya ye wa fɛn min ye démocratie ni o ye bɛjɛ fanga ye a kɔni ni o tabiyaw tɛ taa jamana kɔnɔ o kama olu kɔni ye a yira k'a fɔ u ma jɛni ni waati kofɔlen ninnu ye min kɔfɛ u kɔni ye a laɲini wulikajɔw ka kɛ joona ni ka an ka jamana sariyaw ka olu segin u nɔkɔrɔw la ani fɛn min ye bɛjɛ fanga baaraw olu ka se ka bila sen kan o tɛmɛnen kɔ Algérie kɔni tun ye sigi ka fɔ minnu kɔni laɲini olu kɔni bɛ o sigi ka fɔ kofɔlen kɔni jukɔrɔma don min kɔfɛ ni u kɔni tilala k'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye kalo 16 o kɔni ka di furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma kalo 10 min kɔnɔna na ni an ka kalafili kofɔlenw minnu bɛ tali kɛ jamana ɲɛma kalafili fo ka taa se an ka wasaden kalafili olu baaraw ka se ka labɛn. Bakari Duguri ale ye sifinnaka ye a tamala ka bɔ Tuba Kura ay bɔra min ye ntɛnɛn tɛmɛnen janvier kalo tile 24 san 2022 a donna Bamakɔ bi alamisa janvier kalo tile 27 ni sifinnaka in kɔni drapeau tun bɛ a bolo n'o ye Mali jɔnjɔn ye k'a bi taama ni ka taa o di furancɛlaw fanga ɲɛmaa ma Asimi Goita k'o ka sababuya kɛ a ka cɛsiri ani a ka fasoden ɲumanya ani a jɔn bɛ faso ye cogoya min na an ka jɛ an ka a lamɛn. Ni tagama in laɲini min b'a la ni an ka jamana in ta k'a lajɛ 2012 n'o ye 2012 ye k'a ta o la fo bi an ka jamana in kɔnɔ kɛlɛ dɔ de bɔra kɔfɛ ka labɛn kɔfɛ ka na surun an ka nin jamana in kɔnɔ voilà an b'a fɔ kɛlɛ min ma ko dɔ ka don dɔ la k'a bila a ka kɛlɛ la o kɛlɛ min donna an ka jamana kɔnɔ 2012 fo bi fagali bingani jenini ka mɔgɔw gɛn ka b'u ka sigida la o kɛra fɛn ye fɛn min b'a dɔn n'a ma toto an na donc comme an ɲɛ b'a la Asimi a y'o sira de ta lakana bɛ sabati cogo min Mali kɔnɔ an y'o ɲɛ de y'a kɔn o de la an ko ni mɔgɔ mɔgɔ sɔrɔla ka jɔ faso in ɲɛ an fana bɛ fari ka jɔ faso in ɲɛ ka jigi fa ka jigiw dafa. Hali bi an bɛ taa ni kunnafoni ye ni ka a walawala ni waati in na an bɛ an kunda Mali marabolo kunnafoniw kan ni Kanja Tarawele ale ka faraliw ye ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka o filɛ. A y'aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la an bɛ taa Kulukorokaw fɛ don dɔ kɛrɛnkɛrɛnna ni ka maaw kunnafoniya ani ka maaw lakodɔn cakɛda min kɔni sigilen bɛ furakɛliko o musaka nɔgɔyali ma ni o bɛ tali kɛ assurance maladie universelle kan min damasɔnniya ye aramu ye baara min a labɛnna ka sanga ni tarata don janvier kalo tile 25 san 2022 ni baara ninnu kɔni bɛ ka kɛ kadira min kɔnɔ
o de ye aramu ale baaraw na se ka daminɛ cogo min na Kulukoro ani a lamunu na. Baara minnu ni a kɔni labɛnna, cakɛda min be yen adamadenya dɛmɛni ani sɔrɔ tangali hukumu kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ Direction nationale de la protection sociale et de l'économie solidaire kan. N'an bɔra Kulukorokaw fɛ yen, an bɛ taa Sikasokaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yoroso ale sɛrikili la. Sifinaka 200 bɔɲɔnko olu le kɔni sera kalanbulon la min kɛra tarata tɛmɛnen janvier kalo tile 25 san 2022 yaasa ka maaw kunnafoniya gɛlɛya minnu bɛ cakɛda sɛbɛn dɔw olu sɔrɔli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la casier judiciaire ale sɔrɔlu kan fɔ ka taa se nationalité o sɔrɔlu la. O tɛmɛnen ka bɔ yen fana u da sera fana gɛlɛya dɔw ma ni o bɛ tali kɛ yuruguyurugu minnu ni o bɛ kɛ kadanteko o sɔrɔli o musakaw la. Ni lajɛrɛ in kɔni labɛnna sifinakaw ka jɛkulu dɔ fɛ Yoroso ni o bɛ wele ko Club d'Action Citoyenne. Ale ni sifinakaw ka jɛkulu min sigilen bɛ jamanaden ɲumanya ani bɛjɛ fanga o tangali kama ni o damasɔniya ye Ajika de ye. Ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taga Tɔnbukutu mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ansonko ale sɛrikili la dugu min bɛ ko Basi Awsa o duguten dɔw olu ka bagan 50 kɔ o de kɔni sonyɛna min kɔni kɛra janvier kalo tile 25 san 2022 ni a taara mafɛntigi dɔ fɛ minnu buguntigɛma dɔn dugudenw dɔw ye a yira ka fɔ u kɔni ye laseli kɛ an ka finitigilakaw ma nka an bɛ waati min na ko sisan ko wulikajɔ fosi ma kɛ yaasa bagan ninnu olu na se ka ye cogo min na. O duguden kelen ninnu ye a yira ka fɔ ko nin ye a san 3 ye Basi Awsa ale dugu kɔnɔ fɛn min ye bagan suɲɛ ye o kɔni ɲɔ ɲamɛ kosɛbɛ wa baganmarala dɔw ye a yira ka fɔ ko u ka bagan minnu tununa ka daminɛ san 2019 la ka na bila bi la o ka ca bagan 5000 o bɔɲɔnko ye. O bi dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. Marabolo kunnafoni tɛmɛnen kɔ an bɛ an kunda kɔ kan kunnafoniw kan ni Fatumata Jalo ale ka faraliw ye ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka o filɛ. Ayo bisimila aw ka bi kɔ kan kibaruw kɔnɔna na. Farafina cɛncɛn ka jamanaw bɛ ladala ɲɔgɔnye min kɛ Bruxelles jamana kɔnɔna na. O ɲɔgɔnye ninnu kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ arabadon janvier kalo tile 26. Nga u ni Joseph Borrell kɔni ɲɔgɔnye kɛ ɲɔgɔnye min kɔnɔna na u da sera Mali kunyaw ma. Ale ni kafo jafo min kɛra Burkina jamana kɔnɔna na fo ka taa se Wagner ko kumaw ma. Wulikajɔba min kɛra Sudankaw ka jamana kɔnɔna na min senfɛ maa caman kɔni juguna. Kɛnɛya tigilabaw kɔni ye dɛmɛ don ni maa kofɔlen ninnu ye tɛnɛndon janvier kalo tile 24 san 2022 min senfɛ wele bilala o yɔrɔ fintigilakaw fɛ ka kɛɲɛ ni u ka bɔliw ye l'hôpital. Ko ni ye a ta ka lajɛ kɛnɛya tigilaba ninnu kɔni bilala o dugusɛjɛ ka kɛɲɛ ni ɲininkaliw ye minnu kɔni tɛnkuna u la. O de hukumu kɔnɔna na ɲɛmaaw kɔni ye a laɲini cogoya min na u bɛ se ka lakana ka to u ka baaraw kɔnɔna na. Uganda wasabulu maaw kɔni ma sɔn ka kasabi kɔni di u ka fintigilakaw ma. Ka d'a kan ko kasabi kɔni tun ka kan ka di Uganda fintigilaka dɔw ma ni a bɛ fɔ olu ma ko Shuja ni olu kɔni donna Kongo jamana kɔnɔna na kabini décembre kalo tile 3 tɛmɛnen cogoya min na u bɛ se ka Uganda Bamacikulu ADF kulu maaw kɛlɛ. Min ye u ka lakana minisiri ye ale kɔni ma ɲininkali kɛ o koɲɛw la o kɔni kɛra sababu ye ka furugufurugu kɔni bila u ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛ a kuncɛ ni RDC ale jamana ye. Hali bi binganikɛwalew kɔni bɛ ka ta ka RDC ale jamana sɛgɛrɛ Bamacikulu maaw fɛ ni a bɛ fɔ olu ma ko mouvement du 23 mars min ni u kɔni bɛ ka binganikɛwale ta ka Urusturu ale ni Goma dugukɔnɔmaw kɔni sɛgɛrɛ. Ko ni a ta ka lajɛ ni binganikɛwale kɔni kɛra sababu ye ka fintigilaka maa 20 olu bɔnɛ u ni na. Hali bi an bɛ to kunnafoni kɔnɔ ni ka a cari i n'a fɔ n da sera ma cogoya min na bakuruba 2nan na min ye minisiriso min sigin bɛ an ka kuranko ani jiko kunna olu ye kalanbulon dayɛlɛ jiko kan min ni gouvernement cɛsirin bɛ a la kosɛbɛ wasa maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ji ɲuman sɔrɔ ni ka i mago ɲɛ. Kalanbulon in kɔni bolila o kan ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ni min bɛ se ka fara baaraw kan ani baaraw a ka taa ka ɲɛ. Wasa hali bi ka kunnafoni sɔrɔ nin na an ka jɛ an ka jara ale ka sɔrɔlenw lajɛ. Mali gouvernement a cɛsirilen don wasa ji ɲuman a bɛ se ka wolankata Mali kɔnɔ ni ka bila maliden bɛɛ lajɛlen sago la. O kadara kɔnɔna na minisiriso min ni ale ɲɛsin bɛ kuranko ni jiko ma ale ye kalanbulon dayɛlɛ wasa hakilina minnu tara k'a don bɛrɛrɔ a ka se ka kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka ji ɲuman sɔrɔ ani jɛya o ka lasabati. Min ye jiko ani saniyako kuma ye comme an ka ministère fila de bɛ o baara kɛ ministère min bɛ jiko kunna ani
ministère min bɛ saniya ko kunna donc u ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u ye étude dɔw boloda pour que k'a lajɛ est ce que u kow bɛ niveau jumɛn na est ce que a baaraw bɛ ka kɛ ka ɲɛ est ce que population bɛ ka ji sɔrɔ a ɲɛ ma est ce que ko bɛ se ka kɛ a ɲɛ ma donc étude kɛra o kan an bɛna bi ka na an sigi ka atelier la k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ rapport kɔnɔna la o rapport ninnu validé n'a sɔrɔ baara minnu kɛra n'a baaraw kɛra a ɲɛ ma baara minnu bolodalen don ani minnu kan ka boloda pour que vraiment bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jiko ye nafaba dɔ ye population surtout population minnu ni seba t'u ye donc pour que k'a lajɛ bɛɛ bɛ se ka ji sɔrɔ nɔgɔ la cogo min na ani saniya bɛ se ka na kɔnɔ cogo min na k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ min kɛra min kan ka kɛ pour que an ye objectif min d'an yɛrɛ ma d'ici 2030 n'a sɔrɔ an bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na. Nin kalanbulon min dayɛlɛlen filɛ nin ye a bɛ kɛ sababu ye hakilina minnu taara ni k'a don bɛrɛrɔ maliden bɛɛ lajɛlen ka ji ɲuman sɔrɔ ani ka kɛnɛya sɔrɔ ni o ye jɛya ye fo ka taa se san 2030 ma. O tɛmɛnen kɔ hakilina minnu bɛ ni o talen filɛ nin ye wasa nin baara ninnu ka kɛ ka ɲɛ ka janto u la u ka se ka kɛ sabati kɔnɔna na a baaraba bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ nin gafe in kɛ nin ka kunnafoni kuncɛ min ye kolon min ni a sigin bɛ an fɛ Mali kɔnɔ logements sociaux ko ale tɔgɔ la ni a bɛ wele ko Fédération des associations des bénéficiaires et demandeurs de logements sociaux au Mali. Olu ye hakili falen kɛ ni kunnafonidilaw ye bi alamisa janvier kalo tile 27 san 2022 Cité des enfants na Ɲamakɔrɔ an fɛ yan faba kɔnɔ Bamakɔ ni ka u hakilinata di gɛlɛya min ni a bɛ logements sociaux ko kan. Wasa hali bi ka kunnafoni sɔrɔ nin na Sɛk Kulubali ale ni Umu Jakite olu tun bɛ a kɛnɛ kan. An ka jɛ an ka u ka sɔrɔlen lajɛ. Ka kɛ ni bi alamisa don ye janvier kalo tile 27 san 2022 lajɛrɛ dɔ kɔni kɛra Cité des enfants o kɔnɔna na maa minnu ni olu kan ka logements sociaux ninnu kɔni sɔrɔ o jɛkulu maaw kɔni fɛ. Lajɛrɛ in ɲɛmaya kun bɛ maa min bolo o ye Monsieur Sibi Burama Gimbala ale kɔni ye. Laɲini kun ye min ye ni lajɛrɛ kɔnɔna na o ye maa minnu ni olu bɛ logements sociaux ninnu kɔnɔ ani minnu kan ka logements sociaux ninnu kɔni sɔrɔ gɛlɛya min bɛ olu kan a koɲɛw la fo ka taa se lakanabaliya ani logements sociaux ninnu yɛrɛ dicogo maaw ma kuma kɔni bi bɔli nin bɛɛ lajɛlen de kan. Bi sɔgɔmada in na ɲɔgɔn ye bakuruba tun ye logements sociaux kunkanko kibaruyaw n'an ye logements sociaux kunkanko kibaruyaw fɔ o bɛ na ni lahalayaw ye lahalaya mun ni logements sociaux sigibagaw b'a kɔnɔna la o lahalayaw ye jumɛn de an ka logements sociaux kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ lakana mala sabati kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tabakɔrɔ logements sociaux ani Kati logements sociaux lakana mala sabati an ka logements sociaux kɔnɔna la dɔgɔtɔrɔsow écolesow sugu ani farikolo ɲɛnajɛkɛyɔrɔw olu tɛ an bolo. O fana kɔfɛ logements sociaux n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ jamana de y'a lawuli ko k'a di maliyɛnw ma maliyɛn mun n'u u mako bɛ so la ni so t'u bolo mais an y'a ye k'a fɔ n'i ye logements sociaux in yɛrɛ ta k'a lajɛ a tilancɛ bɛɛ o bɛɛ bɛ luwanse la. O kɔrɔ ye jumɛn ye luwanse de bɛ so san k'a di maa min ye so sɔrɔ ma mais bi an ka laɲini ye jumɛn ye fanga kura min bɛ an kunna ni o fanga kura in tɛ hakili la laɲini caman bɛ maliyɛnw na bi a si tɛ sabati. O hukumu kɔnɔna na Nafisa Muhammed Babi ni ale ye jɛkulu in maa dɔ ye ni a jɛkulu tɔgɔ ye la Fédération des associations des bénéficiaires et demandeurs de logements sociaux au Mali. Ale kɔni ka kuma bolila degun min bɛ an balakaw kan minnu bɛ nin logements sociaux ninnu kɔnɔna na ni o bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye olu kɔni ma. Problème caman de b'an bolo yen nɔ a problèmew ka ca an kɔni da sera dɔw ma mais caman bɛ yen an da ma s'u ma. Nu surtout an muso nu an sɛgɛnnen don kosɛbɛ yen nɔ an sɛgɛnnenba de don sugu yɔrɔw ka jan an bɛ taama janw de kɛ ka se sugu la n'a fɔra ko i ka wari yɛrɛ b'i kun ka transport sara pour que i ka se ka ti
nanfɛnw san sugu la ka segi ka na a b'an sɛgɛn physiquement a b'an sɛgɛn comment dire wariko ta fan fɛ fana o moyen ba t'an ye quoi donc an musow sɛgɛnnen don an degunnen don an denw fana il faut que an k'u bila école privée de la école publique tɛ école privée bɛɛ b'a a da dɔn déjà les maisons sont u sɔngɔ ka ca hakilijigi bolo ma ni lajɛrɛ ye laɲini kɔni ye ka wele bila mali gouvernement ɲɛmɔgɔw kɔni n'u bɛ nin logement sociaux ninnu kɔnɔna na olu kɔni ka degun na ani ka logement sociaux ninnu k'u di maa ma maa min na a ka kan. An filɛbaw nin de bɛ dansigi an ka kunnafoni na sɔni a bɛna kunnafoni sɔrɔ nanzarakan na a kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.